Alamisa avril kalo tile 30 san 2020 ni aw ka kunnafoni ale wagati sele Mali kunnafoni.net ale jabarani kan ayo bisimila. Ministri min be no ni ale tɔgɔ ye ko Worokiya Magiraga kunu sɔgɔma a taara baganfeere yɔrɔ la baganfeere yɔrɔ min ni tasuma donna ale la falajɛkaw ka yɔrɔ la n'ale bi wele ko Garabal a taara ɲɛ da u kan a talen sa a y'a ye k'a fɔ ko tasuma in ye tiɲɛniba de don ni maa ninnu kun yana n'u bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya sa ministri Worokiya Magiraga a ko k'ale nana jamana ɲɛmaa tɔgɔ la n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye ani jamana ministriw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko ni maa ninnu k'u hakili sigi ko wa a ye layidu teliman taw ye k'a fɔ ko a bɛna balo 400 de di u ma u ka se k'u boloma dɛmɛ ni sunkalo wagati in na. O kunun kelen in na tuguni Kanamu ale ɲɛma ni ale ye Mahamani Babi ye ale fana taara dɛmɛ don ni maa kelen ninnu ma tuguni a taara ni fɛn min ye sa o de ye dɛbɛn birifini sukaro fo ka taa se pomme de terre ma. Jɛkulu min be yen nɔ ni ale ɲɛsinin be baarakɛlaw ma ni ale ɲɛmaa ye Yakuba Katile ye Yakuba Katile a ye kunnafonidilaw wele tarata don weleli kun tɛ dɔwɛrɛ ka fu ɲɛna ko san o san baarakɛlaw ka ɲɛnajɛ min bi kɛ n'ale bɛ kɛ mɛ kalo tile fɔlɔ ko ɲina ko tɛna kɛ ko k'a sababuya kɛ coronavirus ale banakisɛ bɛ an ka jamana kɔnɔna la ko wa san o san fana u bɛ taga u ka baarakɛtaw minnu yira an ka jamana marabagaw la ko ɲina ko fana tɛna na se ka kɛ. Mɔptikaw fe yen nɔ su fara tile kan mɔptikaw bɛ bɔ k'u ka nisɔngoya yira ka sababuya kɛ wasaden kalafili tako filanan min tɛmɛna k'u ma sɔn n'a jaabi ye ko jalubekaw fe soyikaw fe yen nɔ kubayi fo ka taa se urimodi ma ko kalafili ma kɛ nin yɔrɔ ninnu na ko wa k'a jaabi min bɔra k'u ti sɔn. Dɔ de bɛ ka fara coronavirus maa kan an ka jamana kɔnɔ hali bi kunu ko coronavirus yera maa 58 de la mɔgɔ 7 o kɛnɛyara mɔgɔ 1 o nin tora la o bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan sa a bɛ t'i jɔ maa 400 ni maa 80 de la an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi maa 129 o kɛnɛyara mɔgɔ 25 o nin tora la. An bɛ taa kɔkan kibaru la Madagaskarikaw fe yen nɔ u ka jamana ɲɛmaa bɔra k'a fɔ ko ale ye fura sɔrɔ coronavirus ale bana la fura min ni jan'a k'i minɛ a b'o kɛnɛya ani n'a b'i la fana a b'o bana fana kɛnɛya. Madagaskarikaw ka jamana ɲɛmaa ni ale ye Andry Rajoelina ye ani farafina jamana ɲɛmaaw bi ɲɔgɔn ye la fura in taabolo fanfɛla la kunu Guinée équatorialekaw ka pankuru kɛrɛnkɛrɛnnen nana Madagaskarikaw ka jamana kɔnɔ ni kana fura in tɔni 1 ani buruburu 5 de ta ka taa n'a ye u fe yen nɔ. Togo tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ Angola Afrique du Sud ale ye jamana sabanan ye jamana min ni ale ye kibɛn dɔgɔtɔrɔw ka dɛmɛ sɔrɔ coronavirus walasa ka coronavirus ale ye banakisɛ kɛlɛ cogo min na an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi dɔgɔtɔrɔ 57 olu de bɛ tile 40 sigi la k'a sababuya kɛ coronavirus ale ye banako ye nin waleya in kelen bɛ mankan caman de Sud-Africains ka jamana kɔnɔna la. Nin bɛ dansigi an ka bi kunnafoni la Mali kunnafoni.net ale ye jabarani kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn sini a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma nka jan'o tɛ sa aw y'aw hakili to aw yɛrɛ la k'a sababuya kɛ coronavirus dɔ de bɛ ka fara a yeta kan an ka jamana kɔnɔna la.